Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ne tɔgɔ Hamadu Daw, u bɛ n wele Baba, n bɛ bɔ Kɔnna. Bi an nana sigi mun na, n kɔrɔkɛ n'o ye Mohamed Sherif Aidara ye, Fatumata don. A y'a balimaw wele yan nɔ, ne yɛrɛ y'a ka conseil ye, n nana o cadre kɔnɔ. Ka d'a kan baara walew dɔ de kɛra an ka jamana in kɔnɔna na n'o ye cɛmancɛ marabolo ye. A yirala k'a fɔ ko baganw caman ba yirikaw hakɛ bɔɲanko k'o de tun ndarakira mɔgɔw bolo. O dusumakasiw fɛ jarajɛba dɔ kɛra Fatɔma ye. O jarajɛ in a ye santiri yɔrɔ caman fara ɲɔgɔn kan. U jɛra ka kuma ni ɲɔgɔn ye, u jɛra ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan, u jɛra ka a yira k'a fɔ ko halisa bɛn ɲinini sira fɛ ani keleya ɲinini sira fɛ ani ɲɔgɔn faamubaliya mun bɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ u ka se k'o kumaw fɔ bɛn kɔnɔna na. Alors o kuma kɛlen Fatɔma, o lajɛrɛba in kɛlen Fatɔma, yan fana Fatomakaw minnu sigi yɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ ani Bamakɔ n'a laminiw la, a ɲɛ bɛ anw de la yan nɔ. An nana ka na lajɛrɛ mun kɛra Fatɔma ka na o baara in ka a continuer k'a yira k'a fɔ ko mun fɔra yen nɔ a bɛnn'u ma, mun fɔra yen nɔ fana o hakilina de don. Halisa ka tugu nin baara in kɔ, o de y'a to olu fana farala ɲɔgɔn kan yan nɔ ka na nin kuma in ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye. K'a yira fana k'a fɔ ko Mali kɔnɔ an bɛɛ de ye malidenw ye, an bɛɛ de ka kan jamana in na, jamana ye an bɛɛ lajɛlen de ta ye. Nka ni degun bɛ maa o maa fana na, i damakasi yɔrɔ y'i ka ɲɛmaaw de ye. Donc an bɛ Ala fo k'a barikada. An y'a ye k'a fɔ ko hali bagan minnu minɛna, an y'a ye k'a fɔ ko dɔw bɛ ka segin ka di a tigilamɔgɔw ma. An b'u fo o baara in na, ka a yir'u la fana k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi sisan jamanadenw sɛgɛnnen don. Jamanadenw sɛgɛnnen don, o de y'a to an farala ɲɔgɔn kan yan nɔ ka sɔrɔ ka weleweleli da. Fatomakaw kɔni ye nin kɛ bi, nka baara in bɛna continuer, baara in bɛna taa ɲɛfɛ. U y'a yira k'a fɔ, u y'a don da fana k'a fɔ ko ni Ala jɛna n'a ye don nata in na teliya yɛrɛ la dɔgɔkun in kɔnɔ, ni Ala jɛna n'a ye n'u bɛnna don min kan u bɛ n'o don kibaruya da bɛɛ tulo kan k'a fɔ ko k'a daminɛ Fakala ka taa bila Bɔrɔndugu ani Kɔrɔndugu ka taa bila fo Douentza maraw la, ko bɛɛ lajɛlen welelen don nin na dɔgɔkun in na pour que an ka se ka sigi ka fara ɲɔgɔn kan ka fɔ ka bɛn kɛ jamana in bɛ se ka kisi cogo min na lahalaya minnu bɛ ka kɛ an ka cɛmancɛ marabolo in kɔnɔna na. O tɛ dɔwɛrɛ ye, degun de bɛ maaw kan, degun de bɛ hadamadenw kan bi. Donc an ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in de kan bi, an sigira hɛrɛ la, an wulila hɛrɛ la. Ne mun b'a la ka kuma, ne bɛ bɔ Kɔnna, mais n bɛ yan bi en tant que conseiller de mon grand frère, président Mohamed Sherif Aidara. Donc nka min fana bɛ lajɛrɛ in bannen kɔfɛ, n y'a ye k'a fɔ ko importance mun b'a la, hakilina mun bɛ yen nɔ, n yɛrɛ bɛna far'o kan ka Kɔnnaka bɛ yɔrɔ yɔrɔ, Kɔnnaka bɛ yɔrɔ yɔrɔ Bamakɔ yan nɔ, ni Ala jɛna n'a ye n'u ye don in fɔ, an ka na fara olu kan, Fatomakaw kan, an bɛɛ de kelen, an ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilina di ɲɔgɔn ma. Donc ni aw ye lakɔlɔsili yɛrɛ kɛ, an yɛrɛ bɔra ka fara ɲɔgɔn kan baara in kɛ, a tɛ tɛmɛ dɔgɔkun 2 yɛrɛ kan, n'o ye farikolo ɲɛnajɛ sira fɛ. Ala barikala o kɛra ka ban, o kɛra a ɲɛna, a daminɛna hɛrɛ la, a wulila hɛrɛ la. Nin sen nata in lajɛrɛ minnu bɛ ka kɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilina di ɲɔgɔn ma pour que an bɛ se ka bɔ ni lahala in kɔnɔ cogo min na. K'a ɲini faamaw fɛ, an bɛ mun fɔ u k'an lamɛn, an bɛ mun fɔ u k'an lamɛn parce que an bɛɛ ye malidenw de ye. Ko lajɛraba bɛna kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Alors a bɛɛ welelen don nin na k'a daminɛ Fakala ka na bila Kunari ka taa Bɔrɔndugu fo ka taa se Kɔrɔnbana ka taa se Douentza mara bɛɛ lajɛlen na. A bɛɛ lajɛlen de welelen don nin lajɛrɛ in na mun bɛna kɛ dɔgɔkun in kɔnɔ ni Ala jɛna n'a ye. Maintenant nka ni date in fɔra don min na, ni don in fɔra, an bɛna bɛɛ wele, ressortissant bɛ yɔrɔ yɔrɔ la, an b'u bɛɛ wele ka kunnafoni da u tulo kan, wa k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ baara mun kɛra ani baara mun bɛna kɛ, importance mun bɛ lajɛrɛ in kɔnɔ na
a ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ i kana bɛn n'a ye a dati n'a kɛyɔrɔ ni ala jɛna n'a ye o bɛna fɔ mɔgɔw ye ni semaine in kɔnɔ inshallah hakɛto b'a la sallallahu muhammad